b'a fɔ wakadana la bi arabaye septembre kalo tile 7 san 2022 ni y'a ka don kibaru waati sele an ka bakurubaw la an bɛna an da don min ye diɲɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye minisma ye ayiwa minnu n'o olu bɔra Togo kana kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu b'o olu la olu kɔni taara Mali jamana cɛmancɛ la ka taa kɛnɛya baara ka to o di maliden dɔw ma an bɛna an da don olu la o fana tɛmɛlen kɔfɛ juru min ni Mali yɛrɛ kɔni tun b'a laɲini na ayiwa UEMOA jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na Mali ye a ka juru sɔrɔ mun bɛ t'i jɔ miliyari 207 ɲɔgɔnna si la ka fara o kan min ye yaasa ka se ka Mali kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye wele da minnu ni olu kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ayiwa walima ni siga kelen bɛ mun na u bolofɛn min n'u kɔni b'a fɛ ka u yɛrɛ bɔ a la kiiri tigilamɔgɔw ye communiqué kɛ laseli in fana la an bɛna an da don o fana la ka fara o kan an bɛ taa Mali kɔ kan kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ ka fara an ka nin kibaruya ninnu kan an bɛna don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. ina kuma y'a fɔ toga min na Mali kɔnɔna la finitigilaka minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ diɲɛ kɛlɛya tɔma yɛrɛ ka finitigilakaw kofɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo kɛlɛkɛcɛw finitigilakaw minnu b'olu la n'o olu ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya baaraw ma n'a bɛ fɔ toga wɛrɛ la n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu kɔni wulila ka taa se Mali cɛmancɛ jamana dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Petanga yen nɔ ka taa ka furakɛli da ka se ka o yira maliden yɛrɛ kɔni caman na yen nɔ a bɛ t'i jɔ maa 200 ani maa 50 ɲɔgɔnna si la ayiwa nin don u ye kɛnɛya lajɛli kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu de ma caman olu ka banaw ayiwa u ye fura k'olu la dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta kɛra u ye fura yɛrɛ kɔni don olu ma nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 2 ye san 2022 an y'a fɔ dugu min don o ye Petanga ye a bɛ jamana yɛrɛ kɔni cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ pɛ ayiwa nin kɛra sababu ye min ye malidenw ale ni diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka finitigi minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ayiwa hakilina min b'u la faamuya min b'u la fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira ɲɔgɔn la o siratigɛ kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Allemagne finitigi minnu fɛnɛ tun bɛ Mali la ni waati tɛmɛlenw na olu yɛrɛ kɔni kun y'a yira ko olu ka baaraw tani ka seginw kɔnɔna la olu kɔni bɛna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ nka an bɛ waati min na a yira k'a fɔ ko baara ninnu min ye Allemagne kɛlɛkɛcɛw u kɔni u y'u ka baara ninnu kɔni daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la nɔ ni a bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba o kɛlɛkɛcɛw olu ka baara la ka fara o fɛnɛ kan i na komi an ye mun fɔ Mali yɛrɛ kɔni sera n'o ye ka juru sɔrɔ juru min n'a bɛ t'i jɔ miliyari 207 ɲɔgɔnna si la i b'a ye k'a fɔ juru in kɔni a taara Mali fɛ sugu min kan o ye UEMOA jamanaw sugu ye n'o ye UEMOA ye jamana minnu ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wariko kelen na ayiwa wari in kɔni taara o kɔni jamana ninnu kan a bɛ waati jan bɔ a b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali kan n'o ye ka bɛn ni Amariku yɛrɛ ta sira ye ayiwa anw ka dɔw kun sɔgɔlen don duguma sira ka taa sanfɛ sira kan ayiwa min ye wariko yɛrɛ ta fanfɛla ye yɛlɛma kun tɛ don la Mali ale ni jamana wɛrɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu bɛ UEMOA jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔ Mali ka wari min yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ yen nɔ tɛgɛ yɛrɛ kɔni kun sigilen b'o kan maka kun tɛ se ka k'o la Mali yɛrɛ kɔni fɛ nka an bɛ waati min na ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen kɔfɛ Mali kɔni ye laɲini kɛ laɲini min n'a bɛ t'i jɔ fɔ sefa wari miliyari 200 ale ni a kunkanfɛn caman ɲɔgɔnna si la an bɛ waati min na Mali yɛrɛ kɔni sera k'o sɔrɔ o wari in sɔrɔlen a bɛ danaya de kofɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ma nin b'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ juru don ni jamana ninnu kɔni kɔnɔna la olu ka danaya min bɛ Mali kan o de kɛra sababu ye ni juru kofɔlen u sera k'a don Mali yɛrɛ kɔni jamana la ka fara o kan an y'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw ye laseli kɛ n'a bɛ bɛn u ka laseli filanan yɛrɛ ma mun bɔra n'a bɛ fɔ procureur général de la cour suprême du Mali ale kɔni ye laseli kɛ a ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko u ye jateminɛ kɛ an bɛ waati laban minnu na minnu bɛ ni o ye maaw ye olu bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ayiwa i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni sigalen bɛ olu la olu ye fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ sisan o ye u bolofɛn minnu b'u bolo n'o o bɛ se ka kɛ soya fanfɛlaw ye ni a bɛ fɔ n'a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko bien immobilier ayiwa olu ni a ɲɔgɔnna si caman i y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko u donnen bɛ o kɔni o fɛn ninnu de kɔni feereli la ayiwa k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw bɛ baara la maa min ni e de sɔnna nin bolofɛn kofɔlen ninnu walima ni maa kofɔlen ninnu ka se ka u bolofɛn ninnu kɔni sa i bolo laseli kɛra k'a yira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu bɛ ɲangata min ni o kan ka boli maa kofɔlen minnu kan minnu n'o olu bolofɛn bɛ ka feere bari ka da
da kan kiri tigilamɔgɔw b'u kɔ ayiwa ko gɛlɛya min kan ka da o tigilamɔgɔw kan o b'a yira k'a fɔ o gɛlɛya kelen o bɛ da o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o kama kiri tigilamɔgɔw y'a a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni i bɛ fɛn san maa bolo bi an bɛ waati min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jɔn don maa in yɛrɛ a bɛ mun kɛ ayiwa yalima ani kiri tigilamɔgɔw ka ko bɛ cogo di yaasa gɛlɛya mun bɛ se ka bɔ a la kɔfɛ ka se ka kisi olu ma o kama o y'a yira tuguni k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili to a yɛrɛ la kana don sanni na ten sanni min ni e yɛrɛ kɔni t'a ɲɛdɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se bolofɛn minnu n'o olu bɛ tali kɛ n'o ye dugukolo fo ka taa se yɔrɔ jɔlenw olu yɛrɛ kɔni banni ma bari ka d'a kan kiiri tigilamɔgɔw kelen bɛ ka siga kɛ maa minnu na halisa kiiri baara ka bɛn n'o hakɛw ye olu kɔni bɛ sen na i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ka fara o kan an bɛna taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye Togo jamana ye n y'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na gɛlɛya min kɔni bɛ Mali kɔnɔ n'o o kun ye Amadu ye Mali yɛrɛ kɔni kun y'a laɲini kumaɲɔgɔnya min bɛ sen na ka fara n'o ye Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ kan Mali yɛrɛ kɔni y'a laɲini n'o o ye Togo yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa ye ale ka se ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni ka ko nɔgɔyabaga ye o baara min senfɛ n'o o kɛra ni Mali yɛrɛ ye nisɔndiya sɔrɔ fo ka taa se CEDEAO jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bari ka d'a kan baara ninnu kɔni kɛra kunkɔrɔta ye o kama Mali ye baara wɛrɛ kɔni sara la baara min n'o bɛ tali kɛ min bɛ t'i jɔ Côte d'Ivoire finitigilaka minnu maa 49 olu mun nana ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka sɔrɔ nacogo yɛrɛ ma d'u la fo u jatera mercenaires fɛ Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw fɛ an bɛ waati min na bi Mali yɛrɛ kɔni y'a laɲini min ye ka se ka dɛmɛ don cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma sigiw kɛra la bi an bɛ waati min na an bɛ sigi sabanan de la sigi sabanan min n'a bɛ ka kɛ Togo yɛrɛ kɔni jamana kan an bɛ waati min na n'o a sigi yɛrɛ kɔni kun kan ka daminɛ n'o o daminɛra kunu n'o o ye tarata donya yɛrɛ ayiwa mun ye kunnafoni ye o b'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni minnu kan ka taa Mali nɔrabila ni a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ Abdoulaye Diop bolo ni ale ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ayiwa ka fara ale kan délégation olu caman maa caman kun b'o la fo ka taa se minisiri min yɛrɛ fɛnɛ ka baara kun bɛnnen bɛ ka ɲɛda kura yɛrɛ k'o di Mali yɛrɛ kɔni ma ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ni ale yɛrɛ kɔni yɛrɛ tɔgɔ Ibrahim Ikasa Mayiga ayiwa u bɛɛ kɔni selen kɛnɛ kan yaasa yanni ka baara ninnu kɔni daminɛ Togo président n'o o ye Faure Gnassingbé yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ye a laɲini Mali délégation ka se ka olu yɛrɛ kɔni bisimila n'o ye a ka dagayɔrɔ yɛrɛ a ka palais kɔnɔ la an b'a fɔ nin fɔcogoya la ka fara o kan Sénégal kɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana don i b'a ye k'a fɔ samiya kɔni o baara tɔw bɛ sen na min ye san lawulataba o kɔni nana Dakar n'o ye Sénégal faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ayiwa a kɛra gɛlɛyaba ye bari ka d'a kan taa ni ka segi a ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni don la ayiwa ko in kɛra waati min na san in nana ka bɛn ni jumadonya ka na samedi n'o ye sibiri yɛrɛ ka na o su la o kɛra Sénégal yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan nka san kelen i b'a ye tilegan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ n'o ye samedi yɛrɛ tilegan ye san kelen yɛrɛ a tilala ka wuli tuguni kɔni a kɛra gɛlɛyaba ye tiɲɛniw yɛrɛ kɔni donna la fo ka a kɛ yɛrɛ taa ni ka seginw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni donna kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni na ayiwa o kama maa dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u y'a bila u ka tutɛriw yɛrɛ kan u b'a yira k'a fɔ ja ninnu ni a ye tiɲɛni mun ni gɛlɛya mun kɔni donna la ayiwa ja ninnu kɔni carila a b'o o de kɔni o ja yɛrɛ kofɔ nka u ye jalaki yɛrɛ fɛnɛ ta jalaki ta ka ɲɛsin n'o ye Sénégali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'a daminɛ président de la république la ka n'a a baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen na bari u y'a ye k'a fɔ nin kɔni wale nin ye san o san ayiwa a sera ten fɛɛrɛ ka se ka tigɛ min ye ka se ka nin wale ninnu u bɛ se ka bali cogoya min na Sénégal yɛrɛ kɔni jamana kan n'u y'u ka tɔɔrɔ ye u y'a fɛnɛ jira ka bɛn ni nin wale kofɔlen ye ka fara o kan halisa an kɛrɛfɛ jamana la n'o o ye Burukina yɛrɛ kɔni jamana ye n'u ka jamana ɲɛmaa ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ka ɲɛsin a ka jamanadenw ma n'a bɛ fɔ min ma l'adresse à la nation nin baara in kɔni kɛra ka bɛn n'o ye septembre kalo tile 4 yɛrɛ kɔni ma ayiwa l'adresse à la nation min kɛra a ye wele bila jamanaden a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma wele bilalen o fɛnɛ ma hali banbaci minnu n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dagajugu ta k'o sigi n'o ye Burukina jamanadenw yɛrɛ kɔni kan an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na u ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ a kalalen bɛ bari ka d'a kan banbaciw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen k'u sen n'o ye hali n'o y'a sɔrɔ nin waati laban in na Burukina finitigiw u yɛrɛ kɔni sigilen tɛ u bɛ baarabaw la min ye ka se ka tɛgɛ min jalen bɛ jamana kan na ka se ka o b'u ka jamana kan na o wulikajɔ fɛnɛ o bɛ ka k'u fɛ nka o ma jamana kuntigi bali min ye wele ye ka se ka o da min ye basigi bɛn keleya o bɛ se ka na cogoya min na jamanaden ninnu u bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bari n'an y'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na maa min ka kɛlɛ la ayiwa an bɛ sɔn an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn
ɲɔgɔn ma ka sɔn ka kɛ kelen ye n'an y'a dɔn kɛlɛ in kun ye mun ye ayiwa anw yɛrɛ bɛ sɔn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye mankan ninnu olu bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa lase kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ n'o o ye kuma caman ye mun bɛ taa bɛn ni keleya ta sira la ka wale min n'o o bɛ senna ka ɲɛsin jamana ma ayiwa wale ninnu ka se ka a gɛlɛyaw a kɔlɔlɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni da kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye min ye jibo yɛrɛ ye banbaaci mun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ an bɛ waati min na fo ka taa se banbaaci 40 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ma kuma in kɔni fɔli président ka discours ani ale ka adresse la à la nation o kɛlen ayiwa a kɔni ma danto olu tigilama 40 ɲɔgɔnna si n'o ye banbaaci walekɛbaaw ye a ma danto olu la olu yɛrɛ kɔni fana y'a laɲini mun ye ayiwa kɛlɛkɛminɛn ye ka se ka o bila ni ka fara jamanadenw kan ka se ka jamana yɛrɛ kɔni dilan cogoya min na ni fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlen na min lasera ma ɲɛmayaso fɛ n'o ye Yeli Vision ye an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛlɛ ni anw ye a ka se ka olu jiri ja ninnu ka se ka olu cari diɲɛmaa ka kunnafoni sɔrɔ ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ